Anga foli b'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ni y'an sigilen ya Mankan Mali kura kɛnɛ kan bi tɛnɛndonya in na mars kalo tile 20 san 2023 la aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan a yirala k'a fɔ fɛn min ye français ka kunnafoni sɛnsɛla n'a tɔgɔ ko Olivier Dubois n'a tun wele kura ni y'a san 2 ye jadi kɛ groupe dɔ fɛ Mali kɔrɔyan fanfɛla la labilala aywa a yɛrɛ sɔrɔ a donna Niger jamana kan bi awa ka faro fɛnɛ kan fɛn min ye l'Amérique ka baɲumankɛ baarakɛla dɔ ye Geoffrey Wood o fɛnɛ labilala aywa an bɛna na kunnafoniw lase aw ma sabila an ka kunnafoni sɛnsɛla ka bɔ Bamakɔ n'ale tɔgɔ ko Mohamed Daɲogo ale b'an bolo nɛgɛ kan awa ka fara o kan Mali premier ministre ye taama min kɛ Moptikaw fɛ yen nɔ awa Modibo Dambele ale ye damakasi kɛ ka ɲininkali kɛ Moptikaw la u ka hakilinaw la u taamaw kan awa ka fara o fɛnɛ kan a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Chine jamanakuntigi ye ale sera bi Moscou a kunbɛra Moscou Rusiw ka jamanakuntigi fɛ n'o ye Vladimir Poutine ye an bɛna olu de lase aw ma ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan duniya kɔnɔna na ani Mali jamana kɔnɔna na ka sɛnsɛn aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na joona kɛnɛ kan. Kasegi kokura ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ye aw bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC awa an y'a fɔ aw ye cogoya min na aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na an ka kunnafoni sɛnsɛla Mohamed Daɲogo ale bɛ an bolo nɛgɛ kan an bɛna na kuma fɛn min ye Olivier Dubois n'ale ye Faransi kunnafoni sɛnsɛla ye n'a tun wele kura GISIM fɛ kabini san 2 ɲɔgɔnna la labilala ani Geoffrey Woodki ale fana ye l'Amérique baɲumankɛ baarakɛla dɔ kun ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun minɛna Mali kɔrɔyan fanfɛla de la u fila bɛɛ lajɛlen labilala ayiwa Mohamed ayiwa i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye ninnu ka labilali nin a kɛra condition jumɛn de la détail jumɛn de dira fɔlɔ u ka labilaliw kan o ye ɲininkali fɔlɔ ye awa filanan Olivier Dubois n'ale tun minɛna Gawukaw fɛ yen nɔ Mali kɔrɔyan fanfɛla la ayiwa yala a bɛ se ka i bɛ se ka a fɔ an ɲɛna condition jumɛnw ni circonstance jumɛnw na taabolo jumɛnw a bɛ taabolo jumɛnw na sisan nin waati in na kunnafoni jumɛn bɛ e bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a koɲa kan kuma b'i bolo. N'ala sɔnna ka di i ni ce ani wula tewa lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye wula i y'a fɔ cogo min na an ye kunnafoni min sɔrɔ bi sɔgɔmada in na wagati o de ye k'a fɔ ko Olivier Dubois n'ale ye Faransi kunnafonidila ye ale bilara bi marisi kalo tile 20 san 2 i y'a fɔ cogo min na a y'o de kɛ nin maa min bolo maa jumɛnw don olu ka kulu o de tɔgɔ ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ni mɔgɔw k'a ma ko GISIM Olivier Dubois yɛrɛ a jigira yɔrɔ jumɛn a jigira Ɲami n'o pankurujigisoba Olivier Dubois a labilalen a jigira yen an bɛ hakililajigi kɛ k'a fɔ ko Olivier Dubois ale minɛlen bɛ nin maa min bolo kabiri avril kalo tile 8 san 2021 kulu min y'a minɛ n'o ye GISIM ye o yɛrɛ o nɔrɔlen don kulu belebeleba min na n'o ye banbagaci kulu belebeleba diɲɛ kɔnɔ n'o o tɔgɔ de i ka dɔn k'a fɔ ko Al-Qaïda ne a bolofara min bɛ Sahel kɔnɔ GISIM nɔrɔlen bɛ o de la o la an bɛ hakililajigi k'a fɔ Olivier Dubois a bɛ minɛ wagati min na Gawo mara la a tun taara de k'a bɛ taa ɲininkali kalama ko tengu jɔn na o de ye Abdallah Albaka ye n'ale bɛ fɛn caman kalama Sahel kɔnɔna la ani banbagaci kulu o kɔnɔna la o baara a tun n'o kɛ gafe jumɛn ye o de ye Libération ye n'o ye Faransi kunnafonidi gafe Olivier Dubois yɛrɛ n'ale si bɛ san 49 la Mali la ale tun bɛ baara kɛ kunnafonidi gafe min ye o de ye Le Point Libération ani Jeune Afrique yɛrɛ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen i ka dɔn k'a fɔ Olivier Dubois ale kelen ma bila a bilatɔ ani baɲumankɛ dɔ de bilala ɲɔgɔn fɛ n'o tɔgɔ ko Geoffrey Woodki ale kɔni ale tun bɛ Niger jamana de kan ale minɛna san min na o de ye san 2016 a tun bɛ baara kɛ baɲumankɛ tɔn min ye o de tɔgɔ ko Al-Balak o la sa ale minɛlen Niger san 2016 u nana ye Mali de kɔnɔna la ka kuma kun cɛ an bɛ mun yira k'a fɔ u labilalen bɔlɔlɔw sanfɛ kuma caman kɔni fɔra kunnafonidilaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'u ka nisɔndiya yira k'a fɔ kunnafonidila dɔ bilara ka bɔ Bamanciw kulu bolo a diyar'u ye nka o kɔfɛ ɲininkali caman de wulilen don o ɲininkali kun fɔlɔ o ye jumɛn ye o de ye ko Olivier Dubois ale minɛna Mali la kun jumɛn na a taara bila Niger
anga cɛmancɛ fanga ɲɛmaw yala olu jɔyɔrɔ o kɛra jumɛn ye Olivier Dubois ka bilali la ani ɲininkali laban ni maa caman bɛ k'o fɔ u yɛrɛ n'a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ o de ye k'a fɔ maa jumɛnw de ye taama kɛ Bamancikulu ni jamana ɲɛmaw cɛ yaasa Olivier Dubois ani Jeffery Woodki olu ka se ka labila an bɛ wagati min na sisan ko ka di kunnafoni minnu bɛ yen k'a di nin kan o de ye nin ye mɛ n y'a fɔ cogo min na ɲininkali laban minnu kɔni kɛra jaabi ma sɔrɔ o la fɔlɔ a na se ka kɛ don n'a nataw la jaabi bɛ sɔrɔ o la Mohamed Daɲo ko mankan don Bewa Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Ka tɛmɛ ni a taabolo kelen ye an ka Nigerikaw ka ministre mara ministre ne o y'u ka mara kotigi ye Amadou Souley ale ka kumakanw lamɛn a kan. 2023 après plusieurs mois d'efforts les autorités nigériennes ont obtenu kalo caman baaraw kɔfɛ an ye maa fila olu bilali sɔrɔ minnu tun minɛna bamatiwalikɛ jɛkulu min bɛ tali kɛ jama al-islamique jama al-muslimi kan ni o jenemi ye nin kɛlɛbolo ninnu dagayɔrɔ bɛnnen bɛ farafinna tilebiyanfanw ma ani sahel kɔnɔnaw la. Il s'agit du ressortissant français Olivier Dubois, journaliste. maa fila min bilala kelen o bɛ tali kɛ faransi ale jamana kɔnɔden kan ni o bɛ tali kɛ Olivier Dubois kan ale ye journaliste ye a minɛna ka kɛ ni avril kalo tile 8 san 2021 Gao dugu kɔnɔna na Mali la sani a ka minɛ Olivier Dubois ale tun bɛ baara kɛ Mali kɔnɔna na kunnafonidiso caman na i n'a fɔ Le Point, Journal du Mali, Jeune Afrique ale ni Libération. maa filanan ni o ye Amérique jamana kɔnɔden Jeffrey Woodkin ale minɛna ka kɛ ni octobre kalo tile 14 san 2016 dabala o dugu kɔnɔna na Tawa marabolo kɔnɔ Nigeria. a sigilen bɛ Niger jamana kan a bɛ san 30 bɔ. Woodkin ale ye kɛnyɛrɛ jɛkuluba dɔ ni o bɛ tali kɛ International Jeunesse Enfance Migration ani Développement o ɲɛmaaya kan. a ka baara bɛnnen tun don ka ɲɛsin maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya baganmaralaw minnu bɛ nɔ ni jaba o gɛlɛya sera olu ma. Les otages ont été récupérés. Comité international de la Croix-Rouge CICR olu ka baarakɛla fila minnu fɛnɛ tun wolokura nin y'a dɔgɔkun fila ye fɛnɛ labilala Mali kɔrɔyan fanfɛla la u ka cakɛda ka laseli la kunungo kari la Mariam Traoré. Baɲumankɛtɔn Croix Rouge CICR baarakɛla mɔgɔ fila minnu tun welekura marisi kalo tile 4 san 2023 Mali jamana kɔrɔnfɛyan fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala Gao ani Kidal ni ɲɔgɔn cɛ ni makofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen labilala kunu kari wula fɛ. Laseli ninnu kɛra baɲumankɛtɔn CICR yɛrɛ fɛ a ka tudeur bɔlɔlɔ sanfɛ. A y'a lase ko ni maa fila minnu n'u tun minɛlen don bɛɛ lajɛlen labilala u kɛnɛma basi fosi t'u la. CICR y'a fara kan k'a fɔ k'a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa maaw ma minnu ni olu ye wulikajɔw kɛ k'u sen don nin baara ninnu na walasa u ka baarakɛla mɔgɔ fila ninnu ka se ka labila. Wa ko sangani kɔnɔ labɛnw sabatilen kɔfɛ u bɛna labila ka taa di u ka denbaya ma. I n'a fɔ CICR ɲɛmɔgɔ Antoine Grène ale y'a lase cogo min na min latɛmɛna bataki dɔ kɔnɔ. Nasira wɛrɛw fɛ ni baɲumankɛtɔn n'o ye CICR ye y'a da kan fɛnɛ k'a fɔ ko u ka baarakɛla mɔgɔ fila minnu minɛlen don u tɛna olu tɔgɔ kɔni lase walasa ka se k'u lakana. U y'a da kan fɛnɛ k'a fɔ ko kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ foyi t'u bolo k'a ladi nin koɲɛ kan n'o bɛ tali kɛ u ka minɛli walima u ka bilali kan n'o dɔ bɛ da u yɛrɛ ka baara o sariyaw taabolo kan walasa ka se k'u labato. Ka tɛmɛ ne kunnafoni ye halisa an bɛna sisan Tiyani Wedrago n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye Baɲankara maraya fanfɛla la a bɛna kuma an ye lakana taabolow kan u ka sigidaw la. Nin waati laban ninnu na kɔni dugumamugu pɛrɛnta o kɔni kɛn bɛ maa caman sababu ye lafiyala marabolo kɔnɔna na Mali camancɛ yanfan na. Kunungo dɔrɔn an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko taamakɛla dɔw n'o ye dɔgɔjɔlaw ye u kun bɔra dɔgɔjɔ la wa u kun dalen bɛ Nuwa dugu kan waati min na u kɔni ka so wotoro o yɛlɛla dugumamugu pɛrɛnta kan ka kɛ sababu ye ka maa saba ka olu bɔnɛ u ni na o nɔngɔni bɛɛ la ka maa fila wɛrɛ ka olu jogi. A yirala fana k'a fɔ ko maa minnu fatura nin dangarawale in kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen fana ye musolakaw de ye. Hakilina jiginna kabini ɲinan san daminɛna nin dangarawale sugu kɔni ɲɔgɔn ɲɛnen don kosɛbɛ lafiyala marabolo kɔnɔna na. Bawo n'i y'a jateminɛ dangarawale tigilamaw kɔni kɛlen kɔfɛ ka nɛgɛjugu siraw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ yen yɔrɔ ninnu na u kɛn bɛ ka nin kɛ u ka kɛlɛbolo fɛrɛ kura ye. A ko kɔni kɛn bɛ ka taa ni ka segin gɛlɛya duguw ni ɲɔgɔn cɛ yen mara la. Lakanabaliya hali sisan an bɛ n'a ye Koro mara kɔnɔna na Kayi dugu la. Kayi dugu ye mun sigilen bɛ Mali ni Burkina dancɛ. A bɛ waati jan bɔ dangarawale tigilamaw kɔni kɛn bɛ ka dangarawale kɛ k'a ɲɛsin yen dugumaw ma.
u ka baniga taman dɔ la u kɔni donna Kayi dugu kɔnɔna na ne ka Kayi dugumaw fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ne k'a yiru la k'a fɔ ko u wajibiyelen don ne ka disa k'o biri o kɔfɛ u y'a yira sifilakaw fana na k'a fɔ ko ɲɛnajɛ minnu kun bɛ kɛ kɔrɔlen o kɔni tɛ daga bilen i n'a fɔ ntolanci walima ka misigi lamɛn yanni k'u kɔsegin u y'a yira cɛw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko olu kun y'a laɲini bɛɛ lajɛlen ka i ka kursisen tigɛ ne k'a bɛrɛ bɛn n'u ka laɲini ye ko u kɔsegintɔ u kan'a sɔrɔ o ka waleya kosɛbɛ Kayi dugu kɔnɔna na nin ko in kɔni kɛn bɛ ka dugumaw kɔni caman lasiran nin waati in na Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara marabolo kɔnɔna na. Mars kalo tile 17 don na tasibila kɛra Abdul Karim Kamara ni a bɛ wele ko Cabral n'a kɛra ka tɛmɛ Mali kalandenw ka kuluba o ɲɛmɔgɔba ye ne ka tɔgɔ sɔrɔ n'a minɛna mars kalo tile 17 o la san 1980 ni 80 waati la ka Musa Traoré to fanga la ni a fatura u bolo Mokhtar Bari VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ kuma a kan an ka lamɛn. Abdul Karim Kamara n'o b'a wele ko Cabral ale tun ye Mali kalandenw ka ɲɛmɔgɔ ye n'o tun ye Union nationale des élèves et étudiants du Mali UNEM a sara cogoya la hali sini cogoya min ma dɔn marisi kalo tile 17 san 1980 ka si to san 24 na san 43 kɔfɛ a tɔɲɔgɔnw bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma san o san marisi kalo tile 17 Elayi Seydou Patrice Dambele ale y'a tɔɲɔgɔn minnu kɛra kulu ye o ɲɛmɔgɔ ye. Cabral tanyana a fagara de régime dictateur Musa Traoré fɛ an ka laɲini tɛ fɛn wɛrɛ ye dɛ a su donna yɔrɔ jumɛn o y'a fɔlɔ ye a filanan an y'a jira gouvernement na hali n'u t'a kalama u k'an dɛmɛ ka ɲininkali kɛ a bɛ fɔ ko appel à témoin pour que an k'a dɔn ni mɔgɔ min bɛ se ka taamasiyɛn dɔ d'a ma pour que an ka kaburu ye. Madame Traoré Zainabou Diop n'ale ye Mali ministre kɔrɔ ye ani Cabral tɔɲɔgɔn dɔ fɔnen don ale y'a yira k'a fɔ ko Cabral ka kɛlɛ tun dannen tɛ école dɔrɔn ma. A ka laɲini tun ye min ye école ka ɲɛ mais école dɔrɔn tɛ société yɛrɛ ka ɲɛ quoi. Ale ka idée comme mɔgɔ min tun don a bɛ réfléchir kosɛbɛ a bɛ miiri a hakili dayɛlɛlen don i b'a fɔ denmisɛnnin hakili t'a la a da hakili dayɛlɛlen don. Cabral ka fatuli san yɛlɛma o ɲɛnajɛ bɛ ka kɛ waati la k'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ Mali kalanso kɔnɔna na ka sababu kɛ kalanden 2 dɛsɛlen don ka ɲɔgɔn faamu kalandenw ka tɔn ɲɛmɔgɔya la. Mokhtar Bari VOA Bambara ka tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Président Vladimir Poutine n'ale Russie jamana président ye yala seli kɛ ntɛnɛndon na k'a fɔ ko u bɛ ka ba don u ni farafina jamanaw cɛla baarakɛɲɔgɔnyaw la ayiwa ko Moscou ale bɛ laɲini na sisan ne ka dɔ fara a ka baarakɛɲɔgɔnw kan ko ka kɛɲɛ ni u kɛlen bɛ ka ɲangili gɛlɛn bere min ta ka da u kan duniya gun yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu kɛ Ukraine jamana kɛlɛ ye a y'a yira k'a fɔ ko a ka kumakanw na mɔgɔ camanba ɲɛna ko Moscou kɔni jɔlen bɛ a kan ka tigɛ a kan de ka farafina jamana caman ka se ka fara u kan yaasa u bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ cogoya min na ka baara kɛ ɲɔgɔn ye k'olu boloda ɲɔgɔn fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Chinois mɔgɔ 9 olu fagara Centrafrique jamana la u ka damanda dɔ la ayiwa jamana min kɔnɔna na n'a yirala k'a fɔ ko nin waati in na gɛlɛyabaw bɛ yen nɔ n'o ye kɛlɛ gɛlɛyaw ye fitinɛjugu gɛlɛyaw ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la ayiwa Chine jamanakuntigi n'ale ye Xi Jinping ye ale ye wele bila ntɛnɛndon na k'a fɔ ayiwa ko ka sɛgɛsɛgɛli gɛlɛn kɛ a koɲa la yaasa taabolo gɛlɛnw ani ɲangili gɛlɛnw bɛ se ka da a kɛbagaw kan. Adama sana sanyon dange malu unity bagananga tay domo adama sana sanyon dange tay maneniti sopunanga doilu domo adama sana sanyon dange doilu unity daga wara doilu yow jeli la yalla jox boli ko nango liggéey
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ni an seginne ka na studio wɔɔrɔnan kɔnɔna na VOA soba kɔnɔna la Washington DC ka fɔ an ɲɛna ka don an dontɔ don an ka jɛmukan filanan kɔnɔna na. Ayiwa aw tulo bɛ Keyatu Tarawele de kumakan na nin waati in na. Awa ne minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ jɛmukan in na u bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na. Wagadugukaw fɛ yen a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102.4 kan. Abijankaw fɛ yen a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan. Gawo an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan. Tumutukaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 kan. Koro Banyangara an bɛ sɔrɔ radio Orona siraw fɛ fiɲɛw bɛ ta fiɲɛ turukala 93.2 kan. Ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na sanfɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka sanfɛ bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka pagew kan Facebook, Instagram ani YouTube kan. Ka tɛmɛ ne an ka kunnafoni ye. Moribo Dambele ale ye wula ka mɔptikaw ɲininka k'u ka hakilinaw ta Mali Premier Ministre Dr. Shogel Kokala Maïga ye tagama min kɛ u ka sigidaw kɔnɔna na tile 2 tɛmɛnen ninnu na an k'u ka masalaw lamɛn. Mali jamana fanga ɲɛmɔgɔ Dr. Shogel Kokala Maïga ale ye tagama kɛ Mali jamana camancɛ yanfan la. Tagama in a tun bɛ mun de kan? Tora yirala k'a fɔ tagama in kun bɛ kuru hakilila 3 de kan. An sera mɔptika dɔw ma k'u fɛla fɔ an ɲɛna nin. Salamu alaikum. Ne tɔgɔ ye Mambi Kuyate. Ne ye dɔgɔtɔrɔ ye Mopti dɔgɔtɔrɔso ba la. An ka mara ɲɛmɔgɔ Shogel Kokala Maïga a bɔra Mopti a nana fɛ yan. Tagama ya kun bɛ fɛn belebeleba 3 sanfɛ. Kuranko ka gɛlɛn Mopti kosɛbɛ. Sécurité fana ka gɛlɛn Mopti kosɛbɛ. O kɔfɛ jiko fana bɛ Moptikaw la. Fɛn damadɔ de sa an kun bɛ nin de fɔla a ye. A kɛlen ka nin fɔ a ye a ye jaabi jumɛn di a ko ni laɲini ninnu na? A kɔni ye layidu d'a ma nka m'a fɔ plus précisément a bɛna ɲɛnabɔ waati min nka a ye fɛn o fɛn fɔ an ye a ye kuma fɔ an ye a ye hakilina ɲumanw d'a ma. An yɛrɛ kan ka min kɛ ani olu yɛrɛ kan ka min kɛ a ye fɛn caman fɔ an ye o sanfɛ. Ka lajɛ in na mɔgɔ caman tun bɛ yen diinɛ ɲɛmɔgɔw tun bɛ yen dugutigiw tun bɛ yen kafo ɲɛmɔgɔw tun bɛ yen maire bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen commune kɔnɔ yan bɛɛ y'i ta fɔ nka a ye bɛ min kɔni fɔ a ye fɛn o fɛn fɔ an ɲɛna a n'anw ye fɛn fɛn fɔ a ye a y'a bɛɛ ta ba la ne kɔni hakili la kɔni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a bɛ bɔ yan tuma min na bɛɛ nimisi wasa sɔrɔ parce que mɔgɔw kumana ka wasa a yɛrɛ kumana ka wasa a ye fɛn fɛn fɔ an ye ni Ala taala sɔnna an dalen don a la. O kɔfɛ an wulila ka se an balimakɛ dɔ fɛnɛ ma k'ale fɛnɛ hakilila ta jamana fanga ɲɛmɔgɔ Dr. Shogel Kokala Maïga a ye bɔli min kɛ Mopti. Ne tɔgɔ ye Suleman Jalo n ye radio Tolérance chef de programme Dr. Shogel Kokala Maïga ale kɛli Mopti a kɛra wasaba ye a kɛra fana nimisi wasaba ye o b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw olu hakili bɛ Mopti la nka pɔyinba 3 minnu kɔni ne bɛ se k'an da don a la sabula waati min a kun bɛ ka na anw fɛ Mopti o y'a sɔrɔ gɛlɛyaba di Mopti région na a gɛlɛya fɔlɔ bɛ tali kɛ kuranko ani jiko la ayiwa o gɛlɛya ninnu hukumu kɔnɔna na Dr. Shogel Kokala Maïga yelen puisque o y'a sɔrɔ yanni o cɛ délégation ba dɔ kun wulila ka taa fo Bamakɔ ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ ni a ye ayiwa selen yan fana Mopti maire da donna a kuma na fo ka taa fara société civile kan donc o kɔni b'a jira k'a fɔ an kɔni a yelen anw fɛ Mopti yan a ye anw hakilila tigɛ a y'a jira fana a ka kumaw la ni Ala sɔnn'a ma gouvernement bɛ nin seko bɛɛ lajɛlen kɛ puisque Mopti ka priorité ye sabula hadamaden n'i y'a ka degun dɔn a mago bɛ min na a ka ca Ala fɛ n'i y'o d'a ma baara bɛ se ka nɔgɔya donc a y'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu Mopti a fɔlɔ ye kuranko ani jiko ye a yɛrɛ da sera o ma ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ni Ala sɔnn'a ma don nataw la u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ gɛlɛya min bɛ o ka se ka bɔ yen a kɛra Moptikaw ma nimisi wasa ye a kɛra hakilisigi ye sabu kɛ ani minisiri caman na o b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana hakilila o hakili bɛ Mopti la mɔgɔ tɛ se ka na nin don nka olu yelen bɛ mɔgɔw danaya k'a fɔ basigi o bɛ Mopti kɔnɔ. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabanan bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinnagun club 12 de bɛna u niyɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bali kunnafoniyaw sɔrɔ. Kada mandadare bilalen na Irisiw ka jamanakuntigi Vladimir Putin kan awa Mariam Traoré
ale ye ɲiningali tɛngunin kɛ Amadu Alpha Sissogo la. Amadu Alpha Sissogo ye politiki dɔnbala ŋana jɔnba ye. Awa a kɔlɔlɔw ani taabolo nunu a bɛna na se ni gɛlɛyaw wɛrɛw ni fɛn minnu ye u kumana o kan an k'u ka masala lamɛn. Nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye Cour pénal international k'i ɲɛsin jamanabaw ma parce que débat ko daminɛna Yougoslavie cilen o jamananin ninnu ɲɛmɔgɔw ani an ka farafinna jamana ɲɛmɔgɔw damadɔ Kadhafi, Gbagbo, Charles Taylor, Omar Hassan el Bashir a ko kun ɲɛsinna olu dɔrɔn de ma donc o ye misali ye min b'a an jigi sigi an fantan jamanaw ni an jamana fitiniw k'a fɔ jamanabaw ɲɛmɔgɔw b'a dɔn ko in bɔra farafinna ni jamana fitiniw ka ko la. Hakilina filanan ye min Cour pénal international a kun fɔra mɔgɔ caman y'a jateminɛ k'a fɔ ko politiki sariya tigɛyɔrɔ don sisan kɔni a dara kɛnɛ kan parce que nin tile fila dama na an y'a ye Ameriki taara bin Irak kan nin y'o san 20 anniversaire ye o kɛra cogo minnu na o waati la o kɛra bɛɛ ɲɛna o président ma sa hali bi a bɛ yen a bɛ Ameriki George Bush a bɛ yen nɔ o nɔ ma minɛ n'a nana fɔ ko yen du mɔgɔ min sara ni ne ma fili a bɛ mɔgɔ 600,000 bɔ Irak ko in na a n'a kɔlɔlɔw fara-faralen ɲɔgɔn kan a n'a nana ni Al-Qaida kow ni État islamique kow ni fɛn minnu o b'a jira k'a fɔ politiki de don mɔgɔ ɲɛdalajɛ de don fanga bɛ fan minnu fɛ u yɛrɛ damaw Ameriki ni Europe jamanabaw mana taa fan min fɛ u bɛ sugandili kɛ ka t'o sira. Nka Rusula jamanatigi Vladimir Putin ale ka ni ɲankili bere min sigilen filɛ kun ye dunuya kiiritigɛsoba Cour pénal international fɛ o nɔgɔnin fɛ a yera jaw la Putin ye a ka pankulu ta ka taa Ukraine jamana kan dɔw y'a jira k'a fɔ ko tun bɛ i n'a fɔ dakɔrɔbɔlikan de e y'o faamu cogo di? N'i y'a ye dɔrɔn i b'a faamu ko dakɔrɔbɔlikan don mais dakɔrɔbɔlikan min don a bɛ s'a kɔlɔlɔ kɔrɔ parce que ne ɲɛ t'a la jɔnni de bɛna se Cour pénal international wo jamanaba minnu bɛ tiɲɛ na ne ɲɛ t'a la jɔnni de bɛna se ka wuli an bɛ bi min na k'i bɛ taa Vladimir Putin minɛ wa hali a tinina ma fo ni mɔgɔ fanga min nana Russie la n'o y'a kɔ bila n'o tɛ tant k'a ka jamana b'a kɔfɛ bi min na jɔnni bɛ se k'a fɔ k'i bɛ taa Russie la ɲɛmɔgɔ minɛ ko k'o ɲangi. Bolo di ɲɔgɔnma baaraw bɛ Mali ni Russie jamana cɛ wa min bɛnnen tɛ diɲɛ jamanaba caman ma Mali t'a lasɔrɔli bɛna k'a la mun ye e yɛrɛ ka jate? Ni ko kun sina Russie la ma bi a kɔlɔlɔ tan tɛ anw ma mais fɛn dɔw bɛ yen i se t'o la an bɛ min lajɛ an ka nafa jumɛn b'a la ani bi bi na an ka kuntilenna na Russie la bɛ jɔda jumɛn na an ye. Shin jamanakuntigi Xi Jinping ale sera bintɛnɛ in na Moscoukaw fɛ yen nɔ ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ni Rusiw ka jamanakuntigi Vladimir Putin ye ka hakilinajagabaw kɛ dɛmɛ siraw ani ko caman wɛrɛw kan. Mariam Traoré. ɲɔgɔn ye Irisi jamana ɲɛmɔgɔ ani Shin jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka kɛ wagati la wagatinin min na Shin jamana bɛ kan ka a yɛrɛ kɛ jamana ye mun tɛ kan ka dɛmɛ mɔgɔ si fɛ mankan min bɛ Ukraine ani Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Washington ni o Ameriki jamana faba ye ale ye Pekin ni o ye Shin jamana faba ye jalaki ko Shin bɛ fɛ ka maramafɛn dɔw bila ka taa di Moscou ma. O kumakan in Shin jamana a y'o kɔn k'o tɛ tiɲɛ ye. Shinwa jamana ɲɛmɔgɔ a ka ni tile saba tagama in ye daluya fana ye mun bɛ a ka kɔkɔrɔmadonni yira ka ɲɛsin Irisi jamana ɲɛmɔgɔ ma ni o ye Putin ye ni wagatinin na ale bɛ a kelen na duniya bunakun kan tile damadɔ dɔrɔn duniya jamanaw ka kiiri bulonba ale kɛlen ka nɔminɛli sɛbɛn k'o bɔ a nɔfɛ a jalakilen k'a fɔ ko a ye Ukraine denmisɛnninlakaw lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔnɔ di ale ye Shin ani Irisi jamana ko u ye sigiɲɔgɔn ɲuman ye ko baarakɛ ɲɔgɔnma ɲuman fɛnɛ don a y'a jira k'a fɔ ni jamana fila bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko mun ye jamana camanw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na u ka se ka yiriwa. Putin ani Xi u kan ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ u fila ani u kan ka surafana dun baro dɔ kɛ tɛnɛndon sufɛla fɛ yanni tarata don u kan ka ɲɔgɔn ye tuguni ni laseli kɛra Putin ka kɛnɛma ko politiki sira o laseli baga ma ni o ye Yuri Kuchakov Irisi jamana kunnafonidilaw ye. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la.
wagati baarakɛlaw olu ka jatew ye a jira k'a fɔ ko kalo 3 ninnu nata kɔnɔna na min an bɛ kalo min na sisan n'o ye mars kalo avril ani mai ko ayiwa ko funteni bɛna barika bonya kosɛbɛ Mali jamana kan awa ko o kɔlɔlɔ tan tɛ awa o de sababu kama u bɛ wulikajɔ la yaasa ka se ka taabolo dɔw bila sen kan o hukumu kɔnɔna na Bewa Bambara ka laselikɛla Lamisa Sangare bɛ nana ladoniyali kumakan dɔw di an ma a koɲɛw kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Bɛɛ n'a ka funtɛni kunbɛn fɛrɛ don nin cɛ ta filɛ. Sidi Traoré an ka gwa kelen na n'o ye karata gwa ye an b'o dilan mɔgɔw bɛ sugo kɔrɔ fiɲɛ min bɛ fɛn kɛ dugumana fɛ an bɛ se ka cɛɲɛ dɔ cɛ k'o bɔn duguma ka ji k'a la ji tɛ caya kosɛbɛ mɔgɔw bɛ se k'u sugo kɔrɔ hali sufɛla fɛ mɔgɔw bɛ se k'u da kɔrɔ ka sunɔgɔ. O kɔ ko dumunikɛtaw damadɔnli. An bɛ dumuni minnu dun an b'an jija an b'olu contrôler parce que an ka jimafɛn ninnu seri b'o la dɛgɛ b'o la n'an y'o kɔni dunda kɔni caya surtout an ka mɔgɔw caman bɛ na olu bɛ se k'a tɛmɛ ten. Ka funtɛni ko kama o ye de ka taa n da n ka bɔgɔso kɔnɔ mun bɛ yen ni an b'a fɔ ko bili ka yiri da ka ni ka karasa da sanfɛ ka sɔrɔ ka bɔgɔ bɔn karasa sanfɛ parce que ale kɔnɔna la ni nɛnɛ bɛn cogo cogo la i b'i da b'i lafiya. I yɛrɛ kun la ani denmisɛnnin ninnu ni tile farinyana n'u bɔra école la ka na k'u ko u k'an ka don so kɔnɔ k'u lafiya parce que tilefɛ yalaba in a bɛ na ni bana caman ye denmisɛnnin na. Lala Keita ka fɛrɛ filɛ nin ye. An tɛ funteni fɔ dɛ tile ŋaɲaŋaɲa de ye sisan kabini midi bɛ surunya hali n'a ye ne sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'o y'a sɔrɔ ne tɛ baara gɛlɛn na ne bɛ n ka so magɛn ka na don a kɔnɔ fo ka taa ko funteni ko k'a y'a kɔ don ne ka denmisɛnninw bɛ si du kɔnɔ u tɛ si so kɔnɔna na ne yɛrɛ bɛ bɔ hali tilegan fɛ k'an sigi kɛnɛma. Ani ko ka ji caman di denmisɛnninw ma. Parce que n'an ma hakili to o jiko yɔrɔ la o yɛrɛ ka jugu a la ni fɛn bɛɛ lajɛlen i bɛ bɔ ko kalama tuma sɔrɔ hali daji se ka kun i kan jago jugu fɛ. Tarawele Asan Kulibali ne ye dɔgɔtɔrɔ ye kɔkɔ CESCOM na bana min ka ca funteni na ka caya tension b'o la denmisɛnnin fitininw ka banamisɛnninw bɛ caya urujɔli b'o la ani dɔwɛrɛ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko paranja vacciner pour que k'u kisi urujɔli bana in ma n'a sɔrɔ den vaccinenen tɛ bana in complication bɛ don a la a bɛ se ka na ni denmisɛnnin sata ye. Ko mɔgɔkɔrɔbaw ni ladonni kɛrɛnkɛrɛnnen ka kan. Wagati bɛɛ lajɛlen na i bɛ to ka taa musokɔrɔba lajɛ n'a sɔrɔ a ko minɔgɔ de b'a la i ka ji d'a ma i k'a lajɛ a bɛ yɔrɔ min na ni yɔrɔ in ka kalan i ka fɛɛrɛ kɛ i ka dɛmɛ don a ma k'a sigi yiri suma kɔrɔ ou bien i k'a sigi so la so min sumalen don wagati bɛɛ lajɛlen na ala ka fini don taw kana fini suwalama ninnu don mɔgɔkɔrɔba la ni wagati in na ka finiw bɛɛ ka kɛ coton ye denmisɛnnin fitininw ka coton finiw don. Ko jantoli kɛrɛnkɛrɛnnen ka kɛ muso lasirilenw fana la ani ko jama kana to ka koron ɲɔgɔn kan kojugu Dr Asan Kulibali ko ten. Lamisa Sangare Kati VOA Bambara. An ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Sirantolontan kunda farafina hali n'a y'a sɔrɔ AS Real de Bamako ye sebaya sɔrɔ RD Congo tout puissant Mazembe kan celu 2-1 a tɛna se ka nin yɔrɔ ta Coupe de la Confédération ɲina saison 2022-2023 quart de finale la ka da kan kɛlɛ tiɲɛna a bolo kabini a ka phase de groupe ɲɔgɔndan 4 minnu tɛmɛna o ɲɔgɔndan 4 na AS Real de Bamako bina 2 la ka filani bin kɛ 2 la tile 5nan kun cɛlen a ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe D ye Tunisie US Monastir ni Tanzanie Young African de tɛmɛna olu bena o ni yɔrɔ ta quart de finale ɲɔgɔndanw na min ye AS Real de Bamako ni tout puissant Mazembe ye olu 2 sen bɔra tulon tɔ la ka segin ka kuma kunu kari marisi kalo tile 19 ɲɔgɔndan kan Real ye se sɔrɔ tout puissant Mazembe kan celu 2-1 Real kanu na Nuhum Jane AS Real de Bamako degeli karamɔgɔ bolo nimisako don k'a ye a ka tɔn tɛna se ka nin yɔrɔ ta quart de finale la. N'i bɛ jouer compétition kɔnɔ i ka ala deli de ka taa sanfɛ kosɛbɛ o ma se ka kɛ a nimisa ka bon kosɛbɛ bon n'i y'a lajɛ an sera ka gagner bi parce que o de fana an y'a fɔ ka moyen bɛɛ kɛ pour que au moins les deux derniers matchs an ka se ka gagner an match 2 min bɛnalen an ka se ka gagner an éliminé la mais an nimisa don quoi. Baara bɛna to sen na Nuhum Jane ka fɔ la. Ka balitanaw de ɲini minnu bɛ se ka jouer ni niveau in na fɛn fɔlɔfɔlɔ ye min ye o de ye ka saison ɲuman kɛ saison ɲuman ye min ye o de ye soit ka Coupe du Mali ta ou bien ka kɛ champion ye. Donc Real kan ka de ɲini sisan pour que an yɛrɛ an bɛ se ka Coupe d'Afrique kuma fɔ san wɛrɛ pour que ni dɔ wɛrɛ kɛra o bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Coupe de la Confédération phase de groupe ɲɔgɔndanw ma ban avril kalo nata tile 2 Tunisie US Monastir bɛ AS Real de Bamako bisimila o bɛ kɛ phase de groupe ɲɔgɔndanw bannen VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele kala seli don. Ayiwa an balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jamukan in labɛnna Cheikh Thierno fɛ a laseliw kɛra u ye ne Kayatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision na ni tun ye Kayatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan